joliba fana ka yinno kɛmɛ murumuru kelen o la minnu fana ma lamɛn sira wɛrɛw kan an bɛ bɛɛ fɔ ka bɛɛ waleɲuman dɔn ka jira la k'a fɔ min ye kunnafoni gafew ye an sigira o de lakalili kɛnɛ ka bamanankan na kunnafoni minnu bɛ sɛbɛn an balima kunnafonidilaw fɛ a bɛ sɛbɛn kan wɛrɛw de la n'o ye nanzarakanw ye limanaw an bɛ kɛnɛ ka bama yɛlɛma bamanankan na walasa bɛɛ bɛ se ka faamuya sɔrɔ cogo min na o la an sigira kɛnɛ ka bi juma ye décembre kalo tile 10 san 2021 kunnafoni b'an bolo kɔrɔ an bɛna an da don minnu na sa bakurunbaw la ka jira k'a fɔ min bɛ tali kɛ jamanakuntigi colonel Asimi Goita ale kumana lesɔr kɔnɔna la a ye laseli min kɛ jamanadenw ye ko min ye sigikafɔ min ni jamanaden bɛɛ lajɛlen wele don kɛnɛ kan sigikafɔ min bɛna kɛ sababu ye ka jamana yɛrɛ ka a kɛ yanga fɛn ye don nataw la jamana in bɛ se ka bɔ gɛlɛya kɔnɔ a bɛ min kɔnɔna la kabi waati jan colonel Asimi Goita a y'o laseli kɛ jamanadenw ye kunungo an bɛna an da don la lesɔr kɔnɔna la o mana bɔ yen nɔ les échos welewele ale y'a jira k'a fɔ fangabulon saba minisiri saba bɛ olu ye taama kɛ ka taa Baɲangarakaw fɛ yen nɔ walasa Baɲangara mara la yɔrɔ Baɲangarakaw kun ye wulikajɔ kɛ k'a fɔ ko olu bɛ muruti farida n'o ye désobéissance civile k'a sababu kɛ walijugu min taara ka ɲɛsin sigidalamaw ma o dongo n'a kɛra sababu ye maa 30 ko olu ni bɔnɛna nka minisiri ninnu olu talen a na kɛ u ye murutilen u y'a jɔ fɔlɔ an bɛna an da don la lesɔr kɔnɔna la o mana bɔ yen Nouvelle Horizon kumana ale y'a jira k'a fɔ Senegal jamana kuntigi ni o ye Macky Sall ye a y'i da don Mali ka cɛmancɛ fanga mɔnɔbɔli ko la a ko Mali jamana ɲɛmɔgɔw n'u ma kuma bɔ u da kuma min bɛ se ka maaw lasɔn kuma min bɛ yen ni jɔsen bɛ se ka y'a la n'u ma o kuma bɔ u da limanaw ko a kɔlɔlɔ tan tɛ dɛ Macky Sall y'o kuma fɔ ko Mali gouvernement bɛ ka welewele da kan kɛ ka ɲɛsin jamanaden bɛɛ lajɛlen ma bi ale Nouvelle Horizon kelen kɔnɔ ko bɛɛ lajɛlen k'i bolo bila i jufa la ka cɛmancɛ fanga dɛmɛ an bɛna an da don o fana na Nouvelle Horizon kɔnɔna la min ye soir de Bamako ye premier ministre Choguel Kokala Maïga ko ale tun bɛ sankaw fɛ yen nɔ baara dɔ hukumu kɔnɔna la min ye kuranko ye k'o di sankaw ma nka sen fɛ premier ministre ye kuma caman fɔ cɛmancɛ fanga la kɛrɛnkɛrɛnnenya la a ko an filɛ nin ye cɛmancɛ fanga min kɔnɔna la nin ye ko a bɛ se ka janya a bɛ se ka surunya ko waati de bɛ se ka kɛ waati de bɛ se ka janya baara yɛrɛ ma ko nka an filɛ gɛlɛya min kɔnɔ nin ye ni gɛlɛya in ma ban jamanaw maaw hakili bɛ baara minnu na n'o ye kalataw n'a ɲɔgɔnnaw ye premier ministre ko a tɛna se ka kɛ jamana in kɔnɔ Choguel Kokala Maïga y'o kuma fɔ an bɛna an da don o la sisan soir de Bamako kɔnɔna la o mana bɔ yen nɔ limanaw l'indépendant ale ye kumana ko Sumeni Bube Maïga nin y'a siɲɛ filanan ye a ka ɲini ko ale ka bila fɔlɔ n'o ye liberté provisoire ye ko nka min ye sariya tigilamaw ye olu ma sɔn a ko ma an bɛna an da don la l'indépendant kɔnɔna la an bɛ sɔrɔ ka kuncɛ ni l'indicateur du renouveau ye indicateur y'a jira k'a fɔ nin waati in na an bɛ wari ci ɲɔgɔn ma ni sira minnu ye n'o ye Orange Money limanaw k'a jira k'a fɔ Orange Money feerekɛla dɔw de bɛ yen olu bɛ u ka clients a fɔra ko Orange Money maaw ko dɔ ka bɔ wari ci sara la ko nka dɔw de bɛ yen limanaw olu bɛ u tulo gɛlɛya ka dɔ fara wari ci sara kan komi ko maa minnu bɛ n'olu ni Orange Money maaw bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ n'u ko ma masteru olu ye nin kuma fɔ ko tiɲɛ t'a la olu m'a fɔ maa si ka fɛn fara a sɔngɔ kan an bɛna an da don la l'indicateur kɔnɔna la limanaw an bɛ a daminɛ ni fasɛden sɛbɛn lesɔr kumana limanaw lesɔr y'a jira k'a fɔ jamanakuntigi colonel Asimi Goita ale ye laseli kɛ ka ɲɛsin maliden cɛ ni muso ma o dɔwɛrɛ tɛ limanaw ko min ye Mali sini bɛ se ka ɲɛ cogo min na ani sigikafɔ min bɛ yen nɔ ni o bolodalen don n'a kan ka daminɛ sini gɛnɛ an k'a fɔ sini yɛrɛ kɛ sini sibiri Mali fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen u k'a ma ko assise nationale de la refondation o la sa jamanakuntigi de ye laseli kɛ ka ɲɛsin jamanadenw ma o la assise nationale de la refondation nafa a bɛ se ka kɛ min ye nafa min lase jamana ma ani fana ko jamanaden bɛɛ lajɛlen kan k'a lajɛ min ye nin assise ye ka y'a kɛnɛ kan min bɛ se ka kɛ sababu ɲuman ye Mali ma don nataw la sabu Mali cɛ ni muso i b'a dɔn ko ni bɛɛ yera kɛnɛ kan an ka kuma ta ɲɔgɔn da an ka kumaw falen falen a kana kɛ kɔfɛ kuma ye e sɔnna nin ma ne ma sɔn o ma e fana nin fɔ ne ma sɔn o ma ka kuma ta ɲɔgɔn da la limanaw ka hakilila falen falen k'a jira k'a fɔ ko ni
amasi kene kelinga ka ɲɔgɔn lajɛ ka kuma ɲɔgɔn fɛ colonel Assimi Goïta ko kuma ka kɛ kuma kana bila yɛrɛ kuma ka labla bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔn cɛ si kana to yen nɔ bɛɛ ka da don kuma la walasa bɛɛ fɛla ka dɔn lemanaw a fɛn ma ko Assise nationale de la refondation lemanaw ko o de baaraw daminɛtɔ don sini sibiri Mali fan bɛɛ lajɛlen fɛ yani o cɛ colonel Assimi Goïta jamanakuntigi kunungo alamisa a ye laseli min kɛ a y'a daminɛ fɔlɔ ni tasibila ye ka ɲɛsin kɔsa in na walejugu min tara ka ɲɛsin Songo dugu ma a filɛ nin Baɲaŋara mara la a ye tasibila kɛ ka ɲɛsin u ma ko walejugu min kɛra nin limanaw k'a tɛna to ɲangibaliya ye sabu ko gouvernement bɛ wulikajɔ la limanaw walasa min ye nin walejugu tigilama ninnu ye ka tɛgɛ kɛ u la wa hali lakanabaliya min bɛ an ka jamana kɔnɔna la ko an ka finitigiw n'o ye forces armées maliennes limanaw olu fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ walasa u bɛ se ka ye Mali fan caman fɛ ka se ka min ye nin wulikajɔkɛla ni bamanci wale tigilama ninnu ye ka se ka tɛgɛ kɛ u la misali bɛ ta Songo de kan min kɛra kɔsa in na min ye jamana bɛɛ lajɛlen bila misigi kɔnɔna la a ko ko a bɛ min fɔ jamanadenw ye kɔsa in na conseil national de transition n'o ye CNT ye ale sɔnna gouvernement ka baara boloda min ma n'u k'a ma ko programme d'action gouvernementale o de kɔnɔna la Assise nationale de la refondation kuma kɛra o kan a ko an bɛ don min na i ko bi waati sera waati min ni limanaw an ka maliden yɛrɛ dama kan ka ɲɔgɔn kanu n'an ma ɲɔgɔn kanu ka jamana in kanu limanaw ka jamana in bila fɛn bɛɛ lajɛlen sanfɛ a ko Assise nationale de la refondation de o sira ye Assise min na ale kuma bɛ ka fɔ bi limanaw dɔwɛrɛ tɛ a tɛna fɔ ko ka dɔ fusaya dɔ ye sabu ko Mali mɛnna gɛlɛya dɔw kɔnɔna la a sera sa limanaw an ka jamana kura kuma fɔ jamana kura bɛ se ka sigi cogo min na colonel Assimi Goïta ko o de ye Assise yɛrɛ sigikun ye a y'a jira k'a fɔ fana ni Assise nationale de la refondation min n'a bɛna sigi limanaw i mana kɛ politikima ye o hakilila wɛrɛ mana y'i la i mana kɛ maa ye jamana kɔnɔna la maakɔrɔba ni denmisɛnnin a ko fana baara min n'a bɛna daminɛ sibiri nata in décembre kalo tile 11 n'a bɛ taa kuncɛ décembre kalo tile 30 san 2021 limanaw ko maliden cɛ ani muso min ye an fɛlaw min ko n tɛ sɔnni ma n bɛ sɔnni ma limanaw bɛɛ ka nin bila kɛrɛfɛ an ka jamana lajɛ an k'a lajɛ k'an bolo don jamana in kɔrɔla la walasa a bɛ se ka kɔrɔta ko n'o tɛ limanaw ni bɛɛ ko fo n fɛla ka kɛ ni bɛɛ ko fo ne hakilila de ye nin ye o ka kɛ limanaw tiɲɛna an tɛna se ka bɛn ko la o de la ko bamananw bɛ nin kuma fɔ ko ni kɔnɔw farala ɲɔgɔn kan olu de mankan bɛ bonya kosɛbɛ Assise nationale de la refondation min na a kuma bɛ ka fɔ nin ye jamanakuntigi ka laseliw fɛ ka ɲɛsin jamanadenw ma a ko nin ye sira dɔ de ye min ye i mana kɛ sɛnɛkɛla ye i mana kɛ bagangɛnna ye i mana kɛ bololabaarakɛla ye i mana kɛ maakɔrɔba ye i mana kɛ denmisɛnnin ye jamanaw kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka maakɔrɔba minnu bɛ jamana in kɔnɔ ni olu de ye an ka kodɔnbaw ye bi minnu bɛ yen fana n'olu seko ni dɔnko bɛ olu de bolo bi limanaw ko wele bilalen don u ma u ka ye kɛnɛ in kan u ka bɔ makun kɔnɔna la ani fana maliden minnu bɛ yen n'a yera k'a fɔ gɛlɛya ye olu sɔrɔ limanaw ni kuma da tɛ olu bolo ko Assise min filɛ n'a bɛna sigi u ka ye kɛnɛ kan u k'u ka makun fɔ min b'u dala gɛlɛya la limanaw k'o fɔ o de la colonel Assimi Goïta a ko baara min bɛ yen n'o ye Mali kura kuma ye a tɛ se ka kɛ maliden kɔ dɛ bɛɛ lajɛlen de kuma fɔra a sen fɛ walasa yɛlɛmani min fɔra limanaw ni bɛɛ ma y'a kɛnɛ kan bɛɛ ka i fɛla fɔ a ko ni nin yɛlɛmani yɛrɛ bɛ kɛ limanaw colonel Assimi Goïta ko a sera sa maliden yɛrɛ de ka yɛlɛma o yɛlɛmani dun tɛ daminɛ yɔrɔ wɛrɛ la an ka du kɔnɔnaw kɔ a ko yɛlɛmani ka daminɛ du kɔnɔnaw la min ye ladamu ye o ka sinsin an ka duw kɔnɔna la ka sɔrɔ ka yɛlɛ ka na se fo jamana yɛrɛ sanfɛla la o de la a ko bi Mali ye jamana ye min ni farafinna bɛɛ lajɛlen bɛ ka anw lajɛ limanaw an ka kokɛtaw la kabi waati jan min ye Mali kun ye jamana ye min kun ko ka di jamana caman ye caman bɛ misali ta anw de kan ko nka k'a ye k'a fɔ o tiɲɛ min tora anw ye an bɛ ka o kɛ bolokɔfɛfɛn ye bi an bɛ ka an sen tereke o kan tiɲɛna ko an kan ka lajɛ min tora an ye tiɲɛ ye limanaw ni jamana tɔw y'o ta misali ye n'o ye sigikafɔ ye
ko ye damu ye ko an k'o kɛ an taabolo ye colonel Assimi Goïta ko a bɛ min fana fɔ assise nationale de la refondation maa minnu bilalen don a ko ɲɛma n'o ye haute personnalité pour l'organisation des assises nationales de la refondation a ko baara min dilen filɛ u ma nin baara in tɛ baara nɔgɔn ye dɛ u kana bila u kunkolo la ko baara in ye baara nɔgɔn ye ale colonel Assimi Goïta y'u sugandi k'u bila baara in ɲɛma u ka kɛ so camancɛ jiri ye u kana bila cɛ fɛ u kana bila muso fɛ u kana maa dɛmɛ ka maa to yen u ka kɛ camancɛ jiri ye u ka bɛɛ lajɛlen ka kuma lamɛn ka bɛɛ ka kuma fara ɲɔgɔn kan o de ye ko yɛrɛ laɲini ye ka sɔrɔ k'o kɛ baarakɛminɛn ye jamana kura Mali kura bɛ se ka jɔ cogo min na jamana kuma kumaba minnu bɛ yen n'an y'o bɔ colonel Assimi Goïta ka kuma kɔnɔ o ye nin ye ko assise nationale de la refondation le sɔrɔ ka fɔ la a baara yɛrɛ daminɛna ka ban sabu labɛnw bɛ sen na Segu jamana kan a jala k'a fɔ segukaw fɛ yen nɔ ko baara in a bɛ n'a fɔ a bɛ sen ɲuman kan yen nɔ sabu maa minnu bɛ ka baara labɛn ko Jala Jakite ale ye assise nationale de la refondation ale de bɛ k'a ɲɛ minɛ ye ale y'a jira k'a fɔ baara in a bɛ sen na wa ko hakilila falenfalenw bɛ sen na ka ban yɛrɛ ko wa ko ni ye hakililaw la n'o thématique ye o 13 bɛ yen minnu kan ka da tabali kan ni segukaw yɛrɛ bɛna kuma o kan o y'a la worobilanjɔrɔ ye Mamadu Si Amat Segu ale ye kunnafoni lase kunnafoni filɛ nin an ye nin bɔ l'essor ale kɔnɔna la limanaw n'an bɔra l'essor kɔnɔ an bɛ don min les échos welewele ale kumana Eko y'a jira k'a fɔ ko ministre saba bɛ olu cira joona ka taa Bangarakaw fɛ yen walasa limanaw ko a bɛ fɔ murutili min bɛ yen n'o kun bolodara Bangara jamana kan ko ka u ka dusuma kasi limanaw ko yira jamana ɲɛmɔgɔw la min kɛra ka ɲɛsin sigidalamaw ma limanaw n'a ma kɛ fɛn bɛnta ye jamana kɔnɔna la o la sa ministre saba bɛ yen minnu bɛ ni jamana ye olu ci kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka kɛlɛcɛw ka ministre colonel Sadio Kamara ka taa se bɛn ni kelenya jamana kɔnɔna la colonel major Ismaila Wage ani ministre min bɛ n'ale ɲɛsinnen don kɛwalew ma minnu bɛ adamadenya hakɛw kofɔ ani dɛmɛ Umaru Jara olu ministre saba de cira gouvernement fɛ ka taa Bangarakaw fɛ yen limanaw ko o kunbɛra gouverneur kɔrɔfɛ n'o ye Meissa Fane ani sous-préfet fo ka taa se maire ma u bisimilara dunanjigiso dɔ la ani kɔfɛ u tilala ka taa bisimila bulonba dɔ kɔnɔ n'u kama ko kanbari dɔwɛrɛ tɛ limanaw ka se ka kuma walejugu min kɛra Songo mara la n'a ye bɛɛ lajɛlen bila misigi kɔnɔna la o de la gouvernement ka ciden ninnu a ko nakun tɛ dɔwɛrɛ ye limanaw min kɛra ka ɲɛsin sigidalamaw ma Songo mara la ka se ka a dusukasi ka tila u ni ɲɔgɔn cɛ gouvernement kɔni bɛ yen a ka ye ninnu kɛrɛfɛ dɔwɛrɛ tɛ ka yir'u la k'a fɔ gouvernement ma ɲinɛ u kɔ wa ko gouvernement tɛna dan nin wulikajɔ in ma limanaw u ye layidu ta colonel Sadio Kamara yɛrɛ ka kuma la a ko a bɛ layidu ta sigidalamaw ye k'a fɔ joona jaabi kɔnɔna di nin walejugu min kɛra ka ɲɛsin sigidalamaw ma ko wa ko maa minnu ye nin baara kɛ limanaw u na ɲini ka ye tɛgɛ na da u kan ka u bila sariya ɲɛma nka limanaw nin kuma kɔni fɔra nka Bangarakaw nɛgɛ kanɲɛ 15 waati o tɛmɛnen sanga 30 cɛ dɔ bɛ yen n'u kama ko Doro Sylvestre Tembeli ale ye sifinakaw ka ɲɛmaa ye ani ka taa se maa minnu bɛ yen n'o ye syndicat des transporteurs ye fo ka taa se CIG ani Kafo ani Dana ambassade cidenw olu bɛɛ lajɛlen ye u ka fɛla fɔ bɛɛ ka kuma de kɛra kelen ye limanaw ko lakanabaliya min ye nin ye jamana ɲɛmaaw t'a lajɛ u ka dɔ t'a la sa wa u ka dɔ ka se ka bɔ nin lakanabaliya in na nka min ye Bangara yɛrɛ maire limanaw ale ko kuma ni cɛɲi limanaw u ka dabila sa jamana faamaw k'a lajɛ u ka kuma ni cɛɲi dabila u ka baara kɛ kuma min fɔra a ka yɛlɛma ka kɛ baara ye ko wa o de y'a to bi olu kɔni bɛ gouvernement lamɛn nka u bɛ min fɔ gouvernement ye o ye k'a fɔ dɔgɔkun kelen u b'o de di gouvernement ma u ye murutili min boloda n'o ye désobéissance civile ye wa o kɔnɔna la gouvernement ka jaabi di olu ka laɲiniw ma n'o de ye ka Bangara mara a lakana walasa sigidalamaw bɛ se ka bɔ nin gɛlɛya ninnu kɔnɔna la Musa Seyo Jara jamana jɛnɛ ale de ye nin kunnafoni kɛ les échos ale kɔnɔna la n'an bɔra yen nɔ limanaw an bɛ don Nouvelle Horizon kɔnɔna la Nouvelle Horizon kumana
min ye Sénégal jamana kuntigi limano ale de kumana malika chamanje fanga kundala be janya walma te janya min ye Macky Sall a welela min bi talike an barake nyon kuna fondila min no Nazarawi RFI ani France 24 o de senfɛ min ye Macky Sall no ye Sénégal jamana fama ye a y'a jira k'a fɔ Mali jamana ɲɛmaw ko ni kuma t'u da kuma min n'o bɛ se ka kɛ n'o kala bɛ se ka turu o kan ni o kuma yɛrɛ u da bɛ se ka baara kɛ ni o ye ko nka ni kuma ma ye u da n'o ye Mali jamana famaw ye limanaw ko a ko kɔlɔlɔ tan tɛ n'i ye jateminɛ kɛ limanaw Nouvelle Horizon ka kuma la a ko nin y'a sigi sabanan ye n'o ye 3e sommet extraordinaire min n'o kan ka kɛ min ye CEDEAO ale ye jamana famaw fɛ yɔrɔ laban min kɛra o ɲɛsina Mali ani Laginɛ jamana de ma o de kɔ a yira k'a fɔ Mali ko layidu minnu tara Mali jamana famaw fɛ ko ka baaraw kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya ka t'u kuncɛ kalataw la san 2022 février kalo la a yira k'a fɔ ko o baaraw la ko a bɛna fɔ an ka jamana kuntigiw u ma baara caman kɛ ka bɛn ni o laɲini ninnu ye o de kɛra sababu ye min ye CEDEAO ye u ye ɲangini dɔw ta ka ɲɛsin an ka jamana famaw ma a yira k'a fɔ maa 100 ni maa 49 ɲɔgɔn na limanaw o ɲangini tara ka olu sɛgɛrɛ a bɛɛ lajɛlen ye Mali jamana famaw ye limanaw ko nka min kɛra la nisɔndiya ye dɔɔni an ka jamana kuntigi colonel Assimi Goïta ani ministre min bɛ yen n'o b'an ka jamana ni jamana wɛrɛw cɛ baara la Abdoulaye Diop olu kɔni tɔgɔma ye a ko in na k'o de kɛra fiɲɛ bɔda ye dɔɔni o de kɛra sababu yɛrɛ ye min ye Abdoulaye Diop ye ale bɛ wulikajɔ la taama la fan bɛɛ lajɛlen fɛ kɔsa in na k'a taara Nana Akufo-Addo o fɛ yen tarata tɛmɛnen ka taa yira la k'a fɔ ko cikan dɔ de don cikan min limanaw ni dɔwɛrɛ tɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la CEDEAO ka sigi min bɛna kɛ Nigérakaw fɛ yen ni ɲangini bɛna taga Mali sɛgɛrɛ limanaw ka se ka dɔ bɔ a la ko nka limanaw ko in yɛrɛ la a siran yɔrɔ yɛrɛ ye min ye o ye k'a fɔ yɔrɔ ɲangini min tara k'a ɲɛsin maa 100 ni maa 49 ma Mali kɔnɔna la yan nɔ a bɛɛ lajɛlen ministrew ni CNT maaw ye u ka bolofɛnw ani u tɛ taama ka taa CEDEAO jamanaw kɔnɔna la k'a yira k'a fɔ o de y'a la ko yɛrɛ la jatigɛma yɔrɔ ye sabu min ye décembre kalo natɔ ye tile 12 ko ɲangini ninnu CEDEAO labɛnnen don ka dɔ de fara a kan kokura yanni dɔ ka fara o kan min ye Abdoulaye Diop ye ale bɛ taama la walasa k'a lajɛ dɔ bɛ se ka bɔ o la ko nka limanaw min ye Macky Sall ye ale min ye Sénégal jamana kuntigi ye a ɲininkara RFI ni France 24 maaw fɛ a ka kumaw la limanaw a ma taa sira wɛrɛ fɛ dɛ a y'i tilen kuma de ma coyi k'a jira k'a fɔ ko n'i ye farafinna lajɛ limanaw ka Sahel kɔnɔna lajɛ ka taa min Lac Tchad Boko Haram kɛlen don ka o yɔrɔ negebɔ ka taa se min ye farafinna cɛmancɛ n'o ye Centrafrique fanfɛlaw ye Mozambique ani Sahel kɔnɔna la min ye farafinna tilebiyanfan jamanaw ye Macky Sall y'a jira k'a fɔ nin ye kɔlɔlɔbaw de ye farafinna yɛrɛ de kan ka i sinsin i kolo la ko nka farafinna b'o wulikajɔ la waati min na i b'a sɔrɔ farafinna jamana dɔw kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali ani Laginɛ i b'a sɔrɔ ko sɔrɔdasiw kɛlen don ka coup d'état kɛ ka fanga minɛ k'u sigi ani min bɛ ka kɛ hali Sudan ani Éthiopie limanaw ko y'a la misali dɔw ye ko o de la jɛnti kɛ n'a ye fiyewu k'a fɔ ko min ye sɔrɔdasiw ye olu ka fanga ta ka u sigi fanga kunna wa hali Wagner ko kuma min ye Sénégal jamana kuntigi a y'i da don o la a ko ni Wagner nana kɛ nafɛn ye Sahel kɔnɔna la tiɲɛ yɛrɛ la ko a bɛ sɔn a kɔlɔlɔ ntan tɛ sabu ko min ye Faransi ka kɛlɛcɛw ye ani nazaraw ka kɛlɛcɛw olu minnu bɛ yen ni olu bɛ baara la ka ban Sahel kɔnɔna la n'a fɔra ko Wagner ko kuma wɛrɛ bɛna fɔ o la limanaw ko ɲɔgɔnna kɔlɔlɔ ntan tɛ CEDEAO kɔni tɛna jɛn ni o ye Macky Sall y'a jira k'a fɔ a ka kan Mali faamaw u ka kuma fɔ kala bɛ se ka turu kuma min kan n'o ye kalata baaraw ye ani fana u ka layidu min ni baara bɛ se ka kɛ n'a ye n'o tɛ ko jɛn tɛna kɛ n'a ye fiyewu sɔrɔdasiw ka kɛlɛdaga bila ka na fanga ta wana nin ye kuma ye an ye nin bɔ Nouvelle Horizon de kɔnɔna la yan'an ka bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ ko Mali jamana faamaw kɛlen don ka weleweledakan bila jamanaden bɛɛ lajɛlen ma limanaw ko ka bɛɛ k'a lajɛ ka i bɛ se dɛmɛ min na o kɛra nafolo ye o kɛra fɛn fɛn ye ko k'i ka i bolo bila i jufa la limanaw ka min ye cɛmancɛ fanga dɛmɛ o la yɛrɛ ko compte yɛrɛ dɔ dayɛlɛ la min bɛ tali kɛ banque dɔ la an ka jamana kɔnɔna la yan nɔ o compte in limanaw k'a ma ko compte numéro ML 016 01 201 02 600 limanaw compte in tɔgɔ de ko soutien à la transition
limana ni jatemneke banque minde ni o banque malienne de solidarité nous comme ngafo banque de développement du Mali BDM de Kodo limana banque de développement du Mali ko ban ni wari marasoyi adaye la yenode wala sa ko jamana den fenfe be no be feka chamaje fanga deme limana dorome kilimancha bakile dorome kilimando bakile mancha limana ukika ibulu bla jufala kami chamaje fanga ale deme abi ma hakili jigi samba flani tan ani flala wati minami Amadou Aya Sanogoye ale kumbe chamaje fanga kuna wati kile ni nyana deme fana yinina jamana den fe ko ka jamana deme wala sa gelami be jamana kono lakana balia ko ka seka nyeshi oma ministre ni na le banga soro ko kuna alu seni sanu ale koni ni bataki ka nyeshi gouvernement bela jilema ko maliden fefe be limana ni sebiye doni ikaseka doni kay jamana yi nouvelle horizon kan na kuma la ko mami miseka ni mbarake ni ma biseka fo lu biseka joro batani ko na ko yi front uni pour la sauvegarde de l'intégrité du Mali nous comme fils Mali olu minu ko lu malide ma million nani ko lu bolumo bla sebona ka fo ko sona doka fara chamaje fanga ale kundamaka olu minu be ni barakan ula ko se limana be malide na mimbe no ata fa dala no ta dona o fana kama barake ni biseka ikeneka olela limana uni jatemneke bi ko wafana gouvernement ma belejele minumbe ni ulube sara ni gouvernement ni Mali keleno ko luta uka primo na nyona usara na nyona unu ka dagoshi ka chanko sebe ko gouvernement ka laje uka dobo ula fono ufana nyona demete ka nyeshi transition ma note jamana de belejele Mali de mini wele blala uma ko ga jamana kurajo kinendo wele dakam blala kunga ni bi demeke limana yere ka damne yere la folo ode misali nyumai nouvelle horizon allez de niveau l'endroit nouvelle horizon kono de mana ami do mini le soir de Bamako allez konala soir de Bamako kumana soir de Bamako ya jira ka fo min bi talike sugel ko kala maiga le mana allez ka tama do kera sanga o fe no tama ni se fe premier ministre sugel ko kala maiga aye kuma chama fo le mana o kanyishi chamanje fanga ere tabuluma ako chamanje fanga kundama ko akonimbe abisanga bara ere kechuga edema bara be no be kake geliaula no ma seka bana e bana ko mi chamanje fanga ma seka bana ko kuma fo odela mi sogel ko kala mai gai ayi wele dakam bla sangauma le mana dorete ko ka nyeshuma ko ka laje ukana assise nationale de la refondation a Keneka sabu gela bebe ni Mali bise ko kuma fo bara bebe no kanga ke do na tawla le mana ko assise nationale de la refondation de bina seka ke sawu ko bara ko sirisenga wala sogel ko kala maiga ako mauku miriban ko min kera don temenuna bara bulu dala fanga koro fe ina fo Ibrahim Bokar Keita ka fanga kata se hali Amadou Aya Sanogo aleka chamaje fanga ma ko Amadou Aya Sanogo jonguda ka watila o miliyar kemenani boka bla ko ka sorasu deme minaka sanga duma o ko fe Ibrahim Bokar Keita ereka fanga na o tera ka do fara a warika ka miliyar bakeleni keme flani bisaba ko boka bla ko ka minan sanga di sorasu ma ga yera ka fo limana wari amadu adunda fe kanye nimbe geleawi limana ko ka nimbele jele ke geleawi ka fara nyonga kana se sisama kabi Amadou Toumani ala na hinema aleka fanga bina samba flantan fla bali maseka yera so ako maliden aka laje aka yi keneka no assise nationale de la refondation note mamu be no lube wulka jola ka jamana de yera dama bla nyona tiana kulu ulu manga sogel ka kuma do de olu de kanga alaje de mana ka jamana hinem nete sa note jamana ka sengana de sogel ko kala maiga ka fola ko mi misira kebbi o de ka fo o be ka malika gelea ani jamana waro ka gelea sanga nyoma utekili gelea ntekili malika gelea ni ya sanga jamana waro tama jamana o kibe filila malika na yelema bide ka alaje fenfe be mi mai jamana ka kuma oka o barawla o ka soga ke do na tawla here ani bade note ko chamanje fanga kalutani shegi mbi ka fo ko ka ada uma jamana ko aya atizeka dauma fenfe be sega ke barala jamana o de jamana gelea ka takada jamana do nyekoro baraka sika kaka sogel de ni kuma fo de jamana soir de Bamako ale konala limana minye soir de Bamako kilin konala Isa Kaujim ko ale kon be wulika jola bika minye
ton olu magin wala sa u bɛ se ka baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ cogo min na kunungo alamisa ko wulikajɔ caman de kɛra ACRT ni o ye appel citoyen pour la réussite de la transition ACRT faso ka wele o ɲɛma Isa Kawujimi limanaw ko Morema n'o ye maître Kasim Tapo ka tɔn ye a n'o ye ɲɔgɔn ye tarata tɛmɛnen kunungo alamisa décembre kalo tile 9 ko ani collectif pour le développement de la République n'o ye CDR Arasbach ale ka tondo kwani olu ye ɲɔgɔn ye o kɔ Alliance pour la solidarité au Mali convergence des forces patriotiques ASMA CFP n'o ye Sumelu Bubey Maïga o ka tɔn ye ani olu ye ɲɔgɔn ye fo ka taa se cadre d'échange de partis et regroupement politique pour la réussite de la transition min ye Isa Kawujim kwani ninnu fana ye ɲɔgɔn ye a ka hakilila la limanaw ko ɲɔgɔn ye kun tɛ dɔwɛrɛ ye ko ani ninnu bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan cogo min na ko ka ko jamana kɔnɔ limanaw bɛɛ ni hakilila de don ko dɔ ka hakilila tɛ se ka kɛ ko ka dɔ fara camancɛ fanga kan k'a sɔrɔ dun olu fana ka hakilila de ye ko ka gɛlɛya n'i y'a ye ko jamana gɛlɛya ka ban ko y'a sɔrɔ de limanaw kalata ma se ka kɛ jamana kɔnɔna la ko maa tɛ se ka lakanabaliya ani kalata k'o da ɲɔgɔn ma jamana kelen kɔnɔna la ko maa tɛ se ka lakanabaliya ban waati fɔ ko kalata de bɛ se ka kɛ limanaw n'o kɛra jamanakuntigi ka sugandi o la gɛlɛya wɛrɛw an bɛ se ka ɲɛsin olu ma limanaw bɛɛ n'i ka hakilila tɛ soit de Bamako de ye nin fɔ dɛ n'an bɔra soit de Bamako kɔnɔ an bɛ don min l'indépendant ale kumana l'indépendant y'a jira k'a fɔ min ye premier ministre kɔrɔ Sumelu Bubey Maïga limanaw nin y'a siɲɛ filanan ye a bɛ ɲini a ka lafasalibaw fɛ n'o y'a ka avocat ye ko k'a bila fɔlɔ n'o ye liberté provisoire ye yanni a ka kiiri don cɛ ko nka laɲini filanan min ye nin ye a yira k'a fɔ juge d'instruction min bɛ yen ni Sumelu Bubey Maïga ka koɲɛ b'o bolo limanaw k'a ma sɔn fiyewu ko yɔrɔ Sumelu Bubey Maïga jalaki min b'a nɔfɛ o de ye sɔrɔdasiw ka minɛn sanko ani avion jamanakuntigi ka avion sanko kuma o de jalaki bɛ Sumelu Bubey Maïga kan walasa n'i ye jateminɛ kɛ novembre kalo tile 25 tɛmɛnen na ko a kun a welela k'a ɲininka kunungo alamisa fana décembre kalo tile 9 a welela k'a ɲininka ko kura nka min ye a ka avocat ye olu kɔni y'a ɲini ko ka Sumelu Bubey Maïga ko ka a bila fɔlɔ a ka taa ka so ko nka Sumelu Bubey Maïga yɛrɛ kɛrɛfɛmaw minnu bɛ n'olu b'a ka koɲɛ kalama olu y'a jira k'a fɔ ko a ka bilali fɔlɔ a ka taa so limanaw ko k'a sababu kɛ Sumelu Bubey Maïga ko a bɛ kaso la nin waati in na ko nka limanaw a tɛ bolo ɲuman kan dɛ sabu ko Sumelu Bubey Maïga ni Bamako kasobo lajɛ bi maa 3,000 o de b'a kɔnɔna la olu cɛla ko terroriste gɛlɛn-gɛlɛnba minnu bɛ yen u bɛ taa se maa 200 ma ko Sumelu Bubey Maïga ni olu de bɛ ɲɔgɔn kan don o don u bɛ si ɲɔgɔn kan u bɛ wuli ko n'i y'a lajɛ fana a bɛ so min kɔnɔna la ko a yira k'a fɔ o yɔrɔ fana na ko maa 76 ko k'a sɔrɔ dun maa 30 de ɲɔgɔnna de kan ka bila o yɔrɔ kofɔlen in na ko nka maa 76 o bɛ o yɔrɔ ninnu na hali fiɲɛ ɲuman sɔrɔli fasiridi sɛbɛn n'o ye nouvelle l'indépendant ye a ka fɔ la k'o tɛ ka sɔrɔ o yɔrɔ kofɔlen in na o de la a nɔfɛmaw Sumelu Bubey Maïga yɔrɔ a si janfara a bɛ se san 67 ma bi ko a ka bɔ nin yɔrɔ in na sabu ko a yɛrɛ ka kɛnɛya limanaw ko o tɛ cogoya wɛrɛ o tɛ cogoya bala bi hakilila jiginna madame Bɔre Fili Sisoko ani min ye directeur de cabinet kɔrɔ min tun bɛ n'o ni Ibrahim Bokar Keita tun bɛ baara la ɲɔgɔn fɛ Mamadu Kamara jalaki binnen don ninnu bɛɛ lajɛlen kan madame Bɔre Fili Sisoko yɔrɔ ale bɛ boli kaso la nin waati in na ani fana de ye nin kuma fɔ limanaw a bonya bɛ nin na an b'a kuncɛ ni fasidi sɛbɛn min ye o ye l'indicateur du renouveau limanaw l'indicateur y'a jira k'a fɔ ko yɔrɔ bi bi in na maa tɛ se k'a fɔ ko i tɛ wari ci Orange Money na ko nka Orange Money a yɛrɛ k'a fɔ Orange Money maaw ye waleya dɔ kɛ kɔsa in na min diyara maa caman ye ko ka dɔ bɔ Orange Money a wari ciri la a n'a ci sɔngɔw la kunungo maa minnu bɛ yen n'olu bɛ Orange Money baara kɛ n'o ye masteriw ye olu ni kunnafonidilaw ye ɲɔgɔn sɔrɔ k'a jira k'a fɔ ko maa o maa bɛ yen n'i ye sɔmina k'a ye Orange Money baarakɛla a fɔra ko dɔ bɔra wari ci sɔngɔ la ni dɔ farala kan limanaw kana siga i ka maaw wele k'a ɲɛf'u ɲɛna sabu baara min daminɛna kabini novembre kalo tile fɔlɔ tɛmɛnen na a yira k'a fɔ dɔw de bɛ yen i bɛ wari sara ka dɔ fara i ka wari n'o ye cisara ye ko nka o n'a ta o ta dɔw de bɛ wari wɛrɛ ɲini ka fara a kan limanaw o tɛ ko ɲuman ye an bɛ kunnafoni bila nin kan yan l'indicateur de ye nin fɔ a bɛ dansigi kɛ kunnafoni gafew la nin dɔgɔkun kɔnɔ ni Ala sɔnna dɔgɔkun wɛrɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan yanni o cɛ an b'a fɔ Ala ka Mali basigi a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ.